wala nyuma don folika kanyashi o bala jeli mamali kono ani maliko kan o minu matara falindu sherif jabaran sula sanga ani wakati o bismillah kana ya jam kan mimi na wala like o wi bana ani banana tugu yawla o sila kan bi anga masala bina boli femika o betalike kana ya so sanu ya kan kana so sanu ya abeke kunjumena wala sa ibe bo ika so kata kana ya nyini dokotoro sula iboto yuno ikana nani bana ware wal makana tigila mo ka to ka fura kelike ulu fene kana na bana ware la soro o sira kan wala sa o ka famunyeli chama soro anga nyejo anga kana tigila mo wala ay jatimne doke ay jatimne ke Afrique d'autres sula en général ay ka fo d'autres sula pour que Kenya fanga be boyan pour que bana kumbe fanga be boyan pour que ni mɔgɔ nana dɔgɔtɔrɔso sola anani bana mu ye dɔ wɛrɛ kana fara o kan a nana furakɛli min kama o ka kɛ ka ban a ka segin ka sɔrɔ kɛnɛya la a kana bana kura wɛrɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la faut que dɔgɔtɔrɔso ka yɔrɔ sanuya kosɛbɛ yɔrɔ sanuya o bɛ tɛmɛ sira caman fɛ sanuya in dabɔra kun min kama i b'a dɔn ni yɔrɔ kɔni nɔgɔlen don ça veut dire que banaw de bɛ yen nɔgɔ bɛ na ni bana de ye donc sanuya dabɔra walasa ka dɔ bɔ banakisɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la o ka n'a ma se ka ban pewu dɔ kɔni ka bɔ a la mais a ka ban o de y'an ka hakilina ye o ye kelen ye sanuya fana a dabɔra min fana kama c'est à dire i b'a dɔn dɔgɔtɔrɔso la dɔw bɛ na i b'a sɔrɔ bana kun t'u la mais dɔw bɔtɔla bɛ bɔ ni bana ye a bɛ f'o ma ko infection nosocomiale donc sanuya in dabɔ kun ye o kana kɛ quoi ni mɔgɔ min kɔni donna ni fɛn t'i la o bɔtɔ kana bɔ ni fɛn ye quoi donc an b'a kɛ o cogo la pour que au moins an bɛɛ bɛ se ka tanga cogo min na nɔgɔ ma c'est nɔgɔ man ɲi o y'a dama bana de ye o c'est à dire o bɛ se ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ olu ka baara n'a ma taa taasira fɛ o bɛ se ka bana lase fɛn visiteur dɔ ma walima banabagatɔ dɔ ma quoi awɔ. parce que o de y'an ka problème ye Afrique kosɛbɛ i mana don dɔgɔtɔrɔso dɔw la depuis i dontɔ i bɛ fɛn fɔlɔ min santi o ye furakasaw ye donc o bɛ mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ yen qui sont allergiques dɔgɔtɔrɔso tagali yɛrɛ man d'u ye donc an y'a essayer k'o éviter mais halisa an bɛ baara fanga bonya kan pour que ni dɔ ma fara a ka fɛn kana bɔ a la. bon an tɛna se k'o fɔ n'an ma dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ɲɛfɔ an ɲɛna an yɛrɛ ka faamuyali cogo la an kɔni bolo dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ ye banakunbɛ yɔrɔ de don c'est à dire ne bɛna ni n ka kunkolodimi ye bi dɔ bɛna n'a ka kɔnɔdimi ye dɔ bɛna n'a ka sɔgɔsɔgɔnijɛ ye dɔ bɛna n'a ka bolodimi ye bon o procédure dɔ de bɛ yen n'an b'o respecter mun nana n'a ka sɔgɔsɔgɔnijɛ ye ne bɛna ni n ka kunkolodimi ye ale ka sɔgɔsɔgɔnijɛ bɛ se ka ne sɔrɔ an b'a fɔ o de ma ko infection nosocomiale bon infection nosocomiale méthode fila don a dɔ bɛ yen o ye aigu ye n'o bɛna an b'a fɔ o ma o bɛ sɔrɔ joona la a dɔ bɛ yen fana o ye chronique ye o bɛ se ka sɔrɔ i n'a fɔ ni opération kɛra sisan nɔ les interventions chirurgicales n'olu kɛra ni banabagatɔ ma lasago ka ɲa a bɛ taa so i bɛ taa sɔrɔ kalo damadɔ kɔfɛ bana wɛrɛ bɛ wuli a fɛ o de ni bana in ma don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na bon n'o tɛmɛna an bɛna fɔ an ɲɛna infection nosocomiale a bɛ sɔrɔ mun fɛ bon infection nosocomiale bɛ sɔrɔ fɛn caman fɛ an b'a fɔ o ma les gestes aseptiques et puis antiseptiques c'est à dire dɔgɔtɔrɔ minɛ dɔw bɛ yen a lasago cogo minɛ ninnu ni an ka jateminɛ dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ mɔgɔ furakɛ ka sɔrɔ gan t'u tigɛ la parce que e kan ka dɔn ni e dɔgɔtɔrɔ e kan ka dɔn karisa nana an fɛ yan bi parce que n'i ye mɔgɔ kɔni kelen ka dɔgɔtɔrɔso barrière franchi c'est que quelque part la personne a man kɛnɛ donc e t'a dɔn bana min b'a la donc a nana e fɛ yen e kan ka geste fɔlɔ min kɛ o ye ka gan de ta k'a don i tɛgɛ la k'a furakɛ donc ne fana m'o kɛ sisan nɔ a bɛ se ka kɛ problème hépatite min bɛ yen nɔ ani bana wɛrɛ caman e bɛ tugu banabagatɔ la e bɛ se k'a sɔrɔ parce que il faut k'a yɔrɔ de faamu infection nosocomiale a bɛ dɔgɔtɔrɔ concerné i n'a fɔ a bɛ banabagatɔ yɛrɛ concerné est-ce que y'a faamu bon yɔrɔ la parce que anw bɛ yan nɔ an ye corps soignants ye an bɛ yan nɔ pour que ka banabagatɔw ladonni u nana furakɛli de la an man ka bana wɛrɛ ta ka ɲɛsin u ma donc n'u nana an kan ka geste fɔlɔ min kɛ o ye ka gan don n'i ye gan don i mana furakɛ normalement n'i bɛna tu banabagatɔ wɛrɛ la tuguni o gan in soit i b'a désinfecter avec une solution d'eau de javel ou bien i bɛ gan changer. Bon, comme nous sommes dans un pays où les moyens vraiment sont limités, donc il faut qu'à désinfecter avec une eau de javel. Il y a des gars tout bon là. Parce que niveau que ça non, et tout car ça dans la naka sur son dieu et à la dieu à jatimine et tout là. Parce que la personne a tout cela, à son là, a dédié les gars Ghana. Donc il y a une ligue biologique qui est là. Et bon dominant nana pour le diminuer, dans la drogue qui a pratiquement c'est pas et ben
i tɛgɛ ganba in e b'a to a la i ye cɛ ka sɔgɔsɔgɔnijɛ yɛrɛ ma fɛ olu de ye infection nosocomiale ye il faut a ka dɔn k'a fɔ o infection nosocomiale an bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ parce que an ka jateminɛw y'a jira k'a fɔ n'i ye banabaatɔ ta durudurusigi la banabaatɔ 2 o bɛ se ka semaine 1 fo ka taa se semaine 2 ma dɔgɔtɔrɔso la parce que a donna ni a nana dɔgɔtɔrɔso la ka bana min t'a la a y'o bana sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la donc o ye ordonnance wɛrɛ de o de ye fɛn in ma gɛlɛya yɔrɔ parce que ne nana bi ko n man kɛnɛ n nɔgɔyara mais a fɔra ko n bɛ taa sini pali nana minɛ dɔgɔtɔrɔso la parce que a kana ko ɲɛna ko pali ko a bɛ Mali fan bɛɛ mais hali ni ye pali sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la on appelle ça infection nosocomiale parce que normalement soso minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso ka kɛ environnement dɔ de ni ne nana je dois me sentir à l'aise en fait il faut que dɔgɔtɔrɔso ka kɛ yɔrɔ ni ne nana de n bɛ ka tɔɔrɔ a dɔgɔtɔrɔso ma dabɔ kama o yɔrɔ nin bɛ o bɛ mɔgɔ caman interpeller o b'an personnel soignant interpeller en même temps o bɛ banabagatɔ somɔgɔw yɛrɛ fana interpeller donc an y'an ka baara an ye comme a bɛ fɔ tubabukan na cogo min on a mis l'accent sur l'hygiène hospitalière an ye jɛya ta ka kɛ an ka baara fanba dɔ ye a daminɛ yɛrɛ o bɛ tɛmɛ sira caman fɛ yɔrɔ sanuya b'o la baara taabolo fɛn minnu bɛ kan ka kɛ pour que ni banabagatɔ nana dɔgɔtɔrɔso la ani bana kura wɛrɛ kana bɔ dɔgɔtɔrɔso la ou bien a kana bana kura wɛrɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la o fana ka tila ka furakɛ ka fara ani bana min nana kan donc o la an ye sirabolo dɔw ta an ye comité sigi an ye jɛkulu sigi jɛkulu min n'an b'a wele ko comité d'hygiène o ka baara ka kɛ sanuya o bɛ se ka basigi cogo min dɔgɔtɔrɔso la ka sanuya kɛ au moins bɛɛ haminanko ye hali mɔgɔ min tɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso la n'a donna a ka dɔn k'a fɔ nin dɔgɔtɔrɔso in jɛlen don donc n yɛrɛ bɛ maloya ka fɛn dɔw kɛ pour que k'a nɔgɔ donc o jɛkulu bɛ yen n'o ye comité d'hygiène ye an y'o sigi o kama an ye fɛn wɛrɛ kɛ an ye GIE ta GIE créé ka o bila uniquement u ka baara tɛ foyi ye sanuya kɔ dɔgɔtɔrɔso la yɔrɔ kelen tɛmɛ dɔgɔtɔrɔso fan bɛɛ don an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sanuya ale bɛ kɛnɛya sabati cogoya min na nɔgɔ o fana bɛ bana sabati o cogoya kelen la munna a bɛ ɲini an fɛ sanga ni wagati an ka sanuyaw sabati an ka kɛnɛyasow la a bɛ na ni laɲini jumɛnw ye an ka ɲɛ jɔ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw la bon anw fɛ yan nɔ dɔgɔtɔrɔso n tɛ tɔw dɔn mais yan nɔ Luxembourg la blousi bɛ se ka kɛ blousi couleur 3 ɲɔgɔn ye couleur 3 c'est à dire couleur jɛman i n'a fɔ n'a ɲɔgɔnnaw bolo suruman b'o la bolo jɛman b'o la mais ni jɛman don dɔrɔn o ye dɔgɔtɔrɔw ye quoi c'est à dire infirmiers ni aides-soignants ni médecins o y'olu ye bon dɔ bɛ yen nɔ bulama bɛ minnu na o ye GIE mɔgɔw de ye ni ye bulama ye mɔgɔ la o kɔrɔ ye ko olu ta ye ka banabagatɔ ta ka taa bila yɔrɔ dɔ la ka taa bila yɔrɔ dɔ la ou bien olu de bɛ yɔrɔ jɔsi yɔrɔ salle kɔnɔnaw ani kɛnɛmalaw olu b'o kɛ bon sayifamu ta ye rosier o bɛ komi fɛn couleur rose quoi ka tɛrɛtɛrɛnin k'a la voilà o sayifamu ta ye non o tɛ se ka kɛ kun dɔ de bɛ blousi la o parce que n'i ye blousi don sisan par exemple blousi bɛ se k'i tanga fɛn wɛrɛ ma o donc sinon n'o don n'a fɔra sisan ko bɛɛ ka i ka fini don ka na baara kɛ donc finalement a yɛrɛ tɛ dɔn min ye dɔgɔtɔrɔ ye min tɛ dɔgɔtɔrɔ ye ani banabagatɔw tɛna dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na donc kun bɛ blousi donni na normalement blousi yɛrɛ ni blousi bɛ don o b'a sɔrɔ i ka sotaga fini ninnu fini minnu b'i la quoi i b'olu bɔ ka blousi don ka to peut-être t-shirt ye ou bien n'i tɛ se k'o kɛ maintenant i bɛ blousi don k'i ka fini datugu voilà o bɛ se ka kɛ voilà bon o yɛrɛ kɔnɔna de don quoi bamanankan na o man ka kɛ yɛrɛ fiyewu hali dɔgɔtɔrɔba dɔw b'a kɛ ka mobili boli ka bɔ ka blousi to fɛn na o man ka kɛ normalement n'i tilala i ka blousi i b'a kuru soit i b'a dulon i ka portemanteau la ou bien i b'a kuru ka bila i ka sac kɔnɔ n'est-ce pas minnu bɛ bɔ u sen na fɛnɛ hali ka taa dumuni san da la o man ka bɔ ni blousi ye o cɛ man ɲi a bɛ f'u ye don o don k'a fɔ n'i bɛ bɔ blousi to kɛnɛma pardon so kɔnɔ i ka bɔ kɛnɛma voilà parce que o fɛn min i bɛ se ka na ni bana dɔ ye microbe mɔgɔ tɛ microbe bɛɛ ye ɲɛ na microbe dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ yaala fiɲɛ fɛ de i m'a faamuya donc n'i bɔra kɛnɛma o microbe dɔ bɛ se ka don e nɔfɛ a bɛna dɔgɔtɔrɔso la i bɛna sɔrɔ dɔ fana degunnen bɛ yen o mago b'o microbe de la pour que a tɔ ka teliya quoi donc voilà gant donkun c'est très simple i bɛ gant don pour que k'i yɛrɛ tanga e yɛrɛ dɔgɔtɔrɔtɔ e min bɛ baara kɛ santé la i b'i yɛrɛ tanga fɔlɔ
yani ka taa se i bɛ ka baara kɛ min kan k'o fana tanga parce que i kan k'o fana tanga o an y'a fɔ sisan mɔgɔ dɔ bɛ na ne fɛ yen furakɛli la ani bana min mana a n'o man ka bɔ ne fɛ yen donc an bɛ gan don par exemple ni ne ye gan don sisan o bɛ ne tanga n'a y'a sɔrɔ bana b'ale la o bɛ ne tanga o ka bɔ ale la ka yɛlɛma ne na bon n'a y'a sɔrɔ a bɛ ne de fana la bana bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ fana la o n'a bɛ ne de la maintenant pour que a kana yɛlɛma banabagatɔ fana fɛ an bɛ gan don o kama tɛgɛw fana bɛ se ka nɔgɔ i n'a fɔ ni jolila baara ninnu don sisan tɛgɛw bɛ se ka nɔgɔ donc gan don min k'o bɛɛ bali quoi awɔ bon n'an bɔra bloc fana kɔnɔ i b'a ye minnu kan na ninnu na kɛnɛmana la par exemple GIE mɔgɔ ninnu normalement GIE mɔgɔ fɛn b'u bolo botti b'u bolo c'est à dire samara janba in pour que fɛn ninnu sɔgɔ gan b'u bolo babeti fana b'u bolo babeti in kɛ kun ye u bɛna nɔgɔ min baara o nɔgɔ in kana kɛ sababu ye ka don o fana nun kɔnɔ kana bana bila o ye babeti don kun ye mais n bɛ fɛ ka kelen fɔ ka fara o yɔrɔ kan minnu bɛ babeti don par exemple o fana dɔgɔtɔrɔ dɔw fana b'o kɛ ka bɔ n'o ye kɛnɛma o fana man ka kɛ o man ka kɛ babeti don ka bɔ n'a ye kɛnɛma o man ka kɛ parce que babeti min bɛ e nun na n'i tilala dɔrɔn i b'o babeti bɔ k'a fili de hali i man k'o utiliser tuguni parce que i nun ni i dajiw bɛɛ de bɛ k'o la voilà bon ne kɔni bɛ ladilikan min f'u ye aw ye k'a fɔ k'an y'o f'u ye sinon an ka don o don baara de ye hali ne yɛrɛ tun bɛ da la sisan ni ka se yan parce que ne t'an jɔ de k'a lajɛ o don kuma la surunya la cɛkɔrɔba dɔ ye sugunɛ kɛ an ka koko kan yan nɔ mais an tɛ jigin a la a bɛ yafa n ma ne y'a fɔ a ye n ko makɔrɔ i man kɛnɛ tiɲɛ don mais dɔgɔtɔrɔso in bɛ cogo min na ni bɛɛ tun ye sugunɛ kɛ yan yarɔ a tɛ kɛ bɛɛ na yɔrɔ ye bon i ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ ni sugunɛ kɛ b'i la i b'a fɔ o bɛ pot d'i ma n'u ye pot d'i ma i bɛ sɔrɔ ka sugunɛ k'o kɔnɔ sutura la mais aw donna yɔrɔ min yɛrɛ fɛ dɛ koko dɔ in jara ka koko in a yɛrɛ y'i jɔ dɔrɔn ka sugunɛ kɛ duguma ye il a fallu que an ka na ni désinfectant de ye k'o k'a la k'a yɔrɔ ko k'a jɛ voilà bon donc an bɛ o fɔ cogo min na an b'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ an b'a f'u ye a y'an dɛmɛ an ka yɔrɔ sanuya ça veut dire aidez-nous c'est-à-dire à vous entretenir quoi à vous rendre propre parce que an b'a fɔ k'aw jɛlen tɛ dɛ mais aw bɛna ale dɔgɔtɔrɔso min na o jɛlen don cogo min na a y'a to o cogo la a kana nɔgɔ kɛ ka fara o kan quoi awɔ parce que o t'anw fɛ yan nɔ quoi est-ce que aw donna ala ni tiɲɛ na est-ce que aw y'o kasa sugu mɛn voilà o kasa sugu tɛ yan parce que est-ce que b'a dɔn an ka ɲamanton filɛ nin ye donc ni ɲaman kɛsu fara dɔrɔn u bɛna ta u bɛ taa n'a ye parce que fɛn kasali ninnu bɛɛ bɛ o fɛn ninnu de kɔnɔ quoi mais sachet plastique de b'an bolo i n'a fɔ nɔgɔ minnu bɛ bɔ opération so kɔnɔna i n'a fɔ mɔgɔw yɔrɔw tigɛli ani fétiche ninnu olu n'olu an b'olu kɛ manaba dɔ de kɔnɔ k'o siri maintenant an bɛ taa n'o ye pongé de contrat b'an ni pongé fana cɛ an bɛ taa ni olu machine dɔ b'olu bolo yen nɔ u b'o jeni quoi mais a bɛ kɛ wari de la an bɛ wari de sara u ye pour que olu ka se ka kɛ donc ça o bɛɛ de b'a to yɔrɔ kasa tɛ bɔ parce que o fɛntɔli ninnu ni ma taa n'olu ye n'olu mɛnna dɔrɔn o de kasa bɛ don salle kɔnɔnaw la bon k'a fɔ banabagatɔw fana ye ani banabagatɔ somɔgɔw ye poubelle bɛ yen nɔ poubelle bɛ salle bɛɛ kɔnɔ poubelle bɛ couloir fana kɔnɔ dumunitɔ ninnu u kana taa olu bɛɛ kɛ minɛn min kɔnɔ ka taa fɛn wɛrɛ k'o kɔnɔ min tɛ dumunitɔw ye quoi voilà o fana bɛ na ni kasa bɔli ye mais o bɛɛ précaution ta ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ bɛ kɛ mana de kɔnɔ k'a kɛ poubelle kɔnɔ ka sɔrɔ ka t'u bɔn voilà pour que dɔgɔtɔrɔso sanuya bɛɛ ka kisi ka bɔ bana tɔɔrɔ ma o ye programme ba de ye c'est à dire o tɛ mɔgɔ kelen ka baara ye aw yɛrɛ journaliste b'o la aw bɛ se ka mɔgɔw sensibiliser k'a fɔ n'u nana dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso fana taabolo dɔ de b'an bolo u k'a lajɛ mun bɛ f'u ye u k'o faamuya par exemple n'i y'a fɔ dɔw ye ko kana namasafara fili yan o bɛ digi olu la ou bien kana tigafara fili yan o bɛ digi olu la u b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso don mais non dɔgɔtɔrɔso don c'est vrai mais an ye poubelle baw de sigi belebelebaw ka jɛ a bɛ mɔgɔ bɛ se ka don a kɔnɔ pour que ɲaman sugu o sugu c'est à dire ni n ko sugu o sugu namasaw ninnu ni tigafaraw olu b'o k'o kɔnɔ quoi ya o ye tɛmɛbagatɔw ta ye sinon mun bɛ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ kama o t'o ye quoi. nɔgɔ caman de bɛ yen nɔ min n'a bɛ sɔrɔ kɛnɛyaso la nka o nɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen n'a baarakɛcogoya de don wa danfaraba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa mɔgɔ minnu bɛ taa kɛnɛyaso la u kana na bana wɛrɛ lasɔrɔ o sababuya la aw ka faamuyali kama hali bi an ka ɲɛ jɔ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw la. maintenant dɔgɔtɔrɔso ɲaman filɛ nin ye ani ɲamantɔw tɛ kelen ye puisque a ka dɔn k'a fɔ an bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa furakɛli kɛ o ye tiɲɛ ye mais banakisɛ suguya bɛɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso la
donc a ɲama baara cogo ani sokɔnɔ ɲama mɛn ka kɛ kelen ye maintenant dɔgɔtɔrɔso la ɲama suguya 4 de bɛ yen nɔ o ɲama suguya 4 u kɛminɛnw tɛ kelen ye u baara cogo tɛ kelen ye donc n bɛna kuma o ɲama suguya 4 kan o fɔlɔ o ye mun ye o ye ɲama mun ni sokɔnɔ ɲamaw bɔlen don o bɛ yen nɔ o fana kɛ poubelle n'a m'a fɔ o ma ko o kɛminɛn a maramina sani ka to a ka taa a laban yɔrɔ la a kan ka labalan cogo min na pour que a kana se ka kɛ masiba ye adamaden ma donc o ɲama in o bɛ yen n'an ko ma ko les déchets assimilables aux ordures ménagères o ye carton ninnu b'o la papier b'o la emballage ninnu olu b'o la namasafaraw olu b'olu la donc olu bɛ kɛ poubelle noire de kɔnɔ n'an ko ma ko poubelle finman a couleur ye finman ye donc olu poubelle o ɲama ninnu de bɛ k'o kɔnɔ n'o bɔra yen nɔ ɲama suguya dɔ fana bɛ yen nɔ n'o bɛ kɛ poubelle nɛrɛmuma kɔnɔ n'an ko ma ko poubelle jaune o ɲama ninnu olu ye sɔrɔmubara vide ninnu ani verre ninnu bɛ yen nɔ n'o i komi fɛn bɛ c'est-à-dire septrazone bɛ bɔ verre dɔw kɔnɔ olu b'a la furaji dɔw fana bɛ yen olu bɛ bɔ buteli manamana dɔw kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko plastique ninnu donc olu bɛ bɔ o kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnnaw o bɛ bila a kɔnɔ ani gants mun bɛ yen n'u ma don joli la donc o bɛ bila o poubelle jaune kɔnɔ maintenant n'olu bilara sisan ɲama wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu tura joli la donc ɲama fɛn fɛn tura joli fana na olu bɛ bila poubelle rouge de kɔnɔ donc poubelle rouge n'an ko ma ko poubelle bilenman o bɛ bila ɲamanana bilenman o bɛ bila o kɔnɔ donc n'o bilara o kɔnɔ sisan tout ce qui est en contact avec le sang fɛn fɛn tura joli la o bɛ bila o kɔnɔna na donc a bɛ se ka kɛ touche b'o la coton de tapon b'o la c'est à dire que i ye coton kɛ ka yɔrɔ dɔ jɔsi sani ka to i ka pikiri kɛ donc ou bien i tilalen joli dɔɔni bɔnna i tilalen pikiri la o kɛra donc i b'o o don o kɔnɔna na i b'o bila o poubelle rouge in kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ pikiri biyɛn dɔ fana bɛ yen nɔ o sera o ma donc o bɛ bila poubelle tout ce qui est en contact avec le sang fɛn fɛn tura joli la hali sɔrɔmu fili dɔw bɛ yen nɔ joli nana o yɔrɔ fɛ donc o bɛɛ bɛ bila poubelle rouge in kɔnɔ fɛn fɛn tura joli la o bɛ bila o kɔnɔ maintenant ɲama suguya 4 fana o ye sɛrɛngu ye an bɛ baara kɛ ni pikiri biyɛn mun ye ani bisturi ninnu sɔgɔlikɛla ninnu olu n'a ɲɔgɔnnaw donc o bɛ bila boîte de sécurité kɔnɔ o boîte de sécurité comme aw yɛrɛ b'a tɔgɔ mɛn boîte de sécurité c'est à dire ale bɛ yen nɔ carton namani de don donc ɲama bɛ bila a kɔnɔna na n'i m'i bolo don a kɔnɔna na ɲama tɛna se k'i sɔrɔ fana maintenant ɲama bila cogo fana b'a la dani dɔ de b'a la donc pikiri biyɛnniw les objets tranchants na o bɛ bila o kɔnɔna na donc i b'i bolo kɛ k'a bila a woni fɛ dɔrɔn maintenant o ɲama in fana an b'a ye an ka dɔgɔtɔrɔsow la boîte ni n'an b'a fɔ o ma ko boîte de sécurité a bɛ fa kojugu fo ka i b'a pikiri biyɛnw yɛrɛ kun ye kɛnɛma o ye fɛn ye min cɛ ka jugu kosɛbɛ parce que la a falen o kan ka bɛn n'i y'a tila tilayɔrɔ 4 n'a sera tilayɔrɔ 3nan ma o y'ale falen donc a kan ka taa yɛlɛma maintenant comme kumana ɲama suguya 4 kan maintenant o ɲama suguya 4 u kan ka labaara cogo di pour que a kana se ka fɛn kɛ adamaden na parce que a lamara kun ya kana se ka kɛ fɛn kɛ adamaden la comme n y'a fɔ cogo min na dɔgɔtɔrɔso la an bɛ taa pour que ka bana furakɛ mais dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ɲama o ye banakisɛ yɛrɛ kɔdan yɛrɛ dan ye donc a bɛ se ka banabaatɔ min bɛ yen nɔ a bɛ se ka bana dɔ bɛ se k'a minɛ k'a sababu kɛ ɲama mun bɛ bɔ dɔgɔtɔrɔso la a taalen furakɛli la mais bana wɛrɛ bɛ se k'a minɛ yen nɔ minnu fana b'a nɔfɛ olu fana bɛ se ka bana in dɔ sɔrɔ ou bien dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ dɔw bɛ se ka bana in dɔ sɔrɔ ou bien grand public yɛrɛ n'an b'a fɔ o ma ko jamanadenw olu dɔw bɛ se ka bana in yɛrɛ sɔrɔ parce que a bɛ se ka bɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na ka taa alentour min bɛ an y'an ka dɔgɔtɔrɔso ye bi an b'a dɔn k'a fɔ sow bɛ kɛrɛfɛla la donc a bɛ se ka bɔ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na ka taa olu dɔw minɛ kɛnɛma donc o ɲama ninnu o kan ka lasago ka ɲa e k'a labaara pour que a kana se ka fɛn kɛ mɔgɔ la maintenant comme n ye ɲama fɔlɔ min fɔ n'o bɛ bila poubelle noire kɔnɔ o ɲama ninnu comme n y'a fɔ o ni sokɔnɔ ɲamaw bɔlen don les objets assimilables les objets c'est à dire que les déchets assimilables aux ordures ménagères donc o bɛ jeni de carton ninnu filɛ nin ye o bɛ jeni ani namasafara ninnu fɛn ninnu n'o kɛra poubelle noire kɔnɔ donc o bɛ ta a bɛ se ka kɛ dépôt transitoire bɛ c'est à dire a bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso la o kɛlen don ka yɔrɔ dɔ fɛn yen nɔ u bɛ ɲama fɛn yen nɔ dɔw b'a cɛ ka taa n'a ye jeniyɔrɔ fana na ou bien incinérateur yɛrɛ bɛ yen donc u bɛ taa fara incinérateur yɔrɔ la a bɛ jeni incinérateur fana an fana y'a ye an ka dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ yen kuma o kuma u bɛ ɲama jeni ɲama tɛ jeni kuma bɛɛ parce que i ka da la k'a fɔ ko fɛn mun fana n'a b'a jeni a bɛ gazi dɔw de bɔ donc o gazi ninnu fana ça a des effets secondaires c'est à dire que a bɛ masiba se adamaden ka kɛnɛya ma donc jeni waati de b'a la normalement incinérateur mɔgɔw sen sumalen waati min na ou bien mɔgɔw dalen sufɛla na a kan ka jeni o b'a sɔrɔ fiɲɛ yɛrɛ bɛ se ka madalen dɔɔni c'est à dire que a fiɲɛ gazi tɛ cɛ ka kɛ mɔgɔw kan a b'a sɔrɔ mɔgɔw fana sen sumalen don sinon n'i ye sisi wuli ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ yala yala la donc o gazi ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ
bana ye minnu bɛ mɔgɔ sɔrɔ donc aux objets minnu bɛ kɛ ordure ménagère ye min ye ordure ménagère ye c'est-à-dire o bɛ kɛ poubelle noire kɔnɔ o bɛɛ de bɛ jigin maintenant objet fana mun bɛ yen nɔ n'a bɛ kɛ poubelle jaune kɔnɔ o poubelle jaune ninnu comme n y'a fɔ a ye o ye sɔrɔmu barakɔrɔ ninnu ani bouteille ninnu olu bɛɛ bɛ kɛ yen nɔ ani gan mun ma to joli la o bɛɛ bɛ kɛ o kɔnɔna na donc o fana olu bɛ jigin donc an y'a ye sisan incinérateur dɔw bɛ yen nɔ incinérateur Montfort o de bɛ utiliser sisan ka caya kosɛbɛ donc o jiginni fana na a bɛ ɲama ninnu bila yen minnu ye so kɔnɔ ɲama minnu n'olu bɔlen don olu bɛ bila yen donc n'o bilara yen o cartonnama ninnu n'olu jiginna a b'a to incinérateur kɔnɔna bɛ chauffer donc hali ni nana ni bouteille ou bien manana fɛn ninnu ou bien ni ji dɔɔni b'a la a bɛ se k'a mana mais ni ji bɛ fɛn fɛn na ni e nana o bila dugumana na a ka gɛlɛn ko incinérateur bɛ se k'a ka baara kɛ ka ɲa donc cartonnama ninnu olu fɔlɔ de bɛ jigin n'olu jiginna sisan maintenant bouteille ma fɛn ninnu a bɛ se k'olu bila ou bien dɔw bɛ dɔgɔtɔrɔso la u bɛ dingɛ dɔ soni n'a ma kɔn ko des enfouissement c'est-à-dire que u b'a bila o dingɛ kɔnɔ maintenant o bouteille ni fɛn ninnu o bɛ toli yen nɔ c'est-à-dire que a bɛ moyen nɔ fɛn dɔ fana bɛ yen nɔ u b'a ci n'o ye nɛgɛ dɔ bɛ yen nɔ a cila k'a mɔ donc o b'a ci k'a moyen kɔ yen nɔ a tɛ masiba se mɔgɔ si ma o dingɛ in fana soni cogo b'a la n'an k'o ma ko les enfouis donc soni cogo b'o la c'est-à-dire que ani ji sɔrɔ yɔrɔ min ka surunya ɲɔgɔn na sinon n'a sonina ka dunya fana a bɛ se ka n'a ma ko nappe phréatique a bɛ se k'o contaminer maintenant a sonninen a kan ka kɛ au moins 80 mètres c'est-à-dire que centimètre la centimètre 80 ɲɔgɔn na donc a kan ka k'o la sani a ka se nappe phréatique ma a dunya maintenant o kelen fana ani ji bɔyɔrɔ fɛn o fɛn a kɛra robinet a kɛra kɔlɔn ye a n'o cɛ kan ka kɛ 15 mètres n'a ma ko mètre 15 a n'o janya kan ka kɛ o kun ye mun ye pour que ɲama mun bɛ ka kɛ yen nɔ furakɛli kɛra mɔgɔ la donc a bɛ se ka kɛ mɔgɔ biologique les liquides biologiques ji dɔ bɔra mɔgɔ la o sera o ma donc o ji ninnu filɛ nin ye pour que o kana se ka kɛ ka ji l'eau souterraine contaminer ou bien l'eau souterraine yɛrɛ k'o contaminer donc il faudra o ye 15 mètres o y'o bila kun ye pour que a kana se k'o contaminer ka mɔgɔ adamadenw contaminer maintenant minnu bɛ yen nɔ n'olu ye c'est-à-dire que déchets mun qui ont en contact avec le sang fɛn fɛn tura joli la comme n y'a fɔ cogo min na donc fɛn fɛn tura joli la a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni bana kɔni b'i la a dɔ kɛ ka sɔrɔ a ka ca Ala fɛ a caman bi sɔrɔ i joli la donc o ye fɛn dɔ ye o kɛ ka lakana kosɛbɛ sɛbɛ donc o bɛ kɛ poubelle rouge de kɔnɔ comme aw yɛrɛ bɛ bilenman fɛn fɛn ye bilenman ye an fɛ farafinna o ye fɛn jugu de ye donc o ye fɛn an kɛ ka kɔlɔsi k'o la kosɛbɛ ba donc o poubelle rouge in filɛ nin ye o fana ɲama bɛ jigin o bɛ jigin comme n y'a fɔ cogo min na i bɛ incinérateur de chauffer fɔlɔ ni sokɔnɔ ɲamaw ye carton ni a namasa faraw ni lemuru fara ninnu donc n'olu jiginna o bɛ poubelle kɔnɔna chauffer donc n'i nana jima fɛn joli b'a la déjà donc n'i nana o k'a la o y'a sɔrɔ incinérateur kɔnɔna chauffelen ba de don donc a y'a sɔrɔ a chauffelen don a jigin ka di o la donc a b'a jigin sans problème maintenant minnu bɛ yen n'olu ye boîte de sécurité donc olu boîte de sécurité ninnu fana ɲama fɛn mun bɛ kɔnɔ pikiri biyɛn ni fɛnw a bɛ jigin donc a bɛ jigin maintenant comme ni fɛn chauffelen don donc olu si bɛɛ jigin o tɛ c'est-à-dire que o tɛ fɛn ba ye o bɛ se ka jigin o bɛ jigin maintenant n'o jiginna sisan o ɲama o buguri mun bɛ yen nɔ o buguri in bɛ se ka ta parce que o y'a sɔrɔ a fɛn bɛɛ jiginna ka ban microbe foyi t'a la tuguni maintenant parce que dɔw bɛ n'a fɔ ko ni an y'o bɛɛ kɛ incinérateur kɔnɔ maintenant o buguri mugu mun bɛ yen o bɛ taa min parce que n'a jiginna ka ban microbe foyi tɛ yen tuguni donc o buguri mugu in o bɛ se ka cɛ ka taa bila comme an ka sokɔnɔ ɲama ninnu bɔ yɔrɔ mun na ɲamantoba ninnu n'an b'a ɲamantoba ninnu les dépotoirs publics la an bɛ se ka taa o ɲama ninnu bɔ yen nɔ parce que a jiginna ka ban microbe foyi tɛ yen nɔ a jiginni o ye microbe bɛɛ falen donc nin ye ɲama suguya 4 de ye minnu bɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la. n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bana caman de bɛ yen nɔ min n'a bɛ se ka sɔrɔ kɛnɛyaso la an kan ka mun kɛ walasa k'an yɛrɛ minɛ ka bɔ o bana misɛnnin ninnu tɔɔrɔ ma hali bi kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ wɛlɛwɛlɛli kɛ an ye an ka ɲɛ jɔ u ka sɔrɔliw na. maintenant infection nosocomiale an kan ka éviter cogo di c'est très simple eau de javel fɛn de bɛ Mali sugu la n'o ye 12 degrés o ye Sada Diallo ka eau de javel bouteille jaune ni 8 degrés ça c'est le Mada maintenant a bɛ labɛn cogo di 12 degrés n'i ye eau de javel litre 1 ta n'a sɔrɔ a ka centre ka bon i bɛ ji litre 4 ta k'a fara kan ou bien i bɛ ji litre 1 ta i bɛ eau de javel litre 1 ta ka ji litre 5 fara kan n'o ye Mada ninnu ta ye ani an ye fɛn dɔ fana jateminɛ banabaatɔ la mɔgɔ dɔw mana na u bɛ fɔnɔ ni mɔgɔ fɔnɔla dɔgɔtɔrɔso la a somɔgɔw mana na olu bɛ mun kɛ olu bɛ buguri de k'a kan ni buguri kɛra kan e taara banakisɛ dɔ de ta kana kɛ banakisɛ wɛrɛ kan parce que mɔgɔ min fɔnɔla a man kɛnɛ déjà donc ni ye buguri kɛ a mana fɔnɔ min kɛ sisan o ye banakisɛ de façon de bɛ yen pour que k'o fɔnɔ ninnu traiter mais an y'a jateminɛ k'a fɔ bɛɛ bɛ na bɛɛ bɛ buguri jɛ de ta ka kan ni buguri kɛra kan c'est pas bon en fait an bɛ mun ɲini aw fɛ ni banabaatɔ fɔnɔla dɔgɔtɔrɔso la pour éviter les infections nosocomiales a dan ye dɔrɔn ka i bɛ eau de javel litre 1 ta
ka 10 litres clé faraka. Donc on appelle ça la solution à 10%. Donc nous qui il faut que fono ni kan folo. Il faut que fono kan, nous que fono kan c'est désinfecté déjà. Donc il bina fura avec ro joshini safne. But avec ce fait tuni ni docteur so maji parce que akanga docteur so sanu ya to ko do be docteur so la. Ama fo mako système de 3 so do ba ko système de 2 so. Système de 3 so yidme ni be ka bonoto ni be ka docteur so nettoyer. Imara nani safne folo, ibe safne ki ka yoro la sasa. Ni safne ki ka yoro la sasa. O ya so safne jibe sungile ngono o be ka yoro la sasa. Ni o ke ça non, ibe ka selfie nettoyer ganya ka do jinmana. Safne kushinu me dugolo ka dumana ka. Il faut finir là, ça pour vous. Maintenant, dernière solution, eau de javel, ça c'est la solution 0,5%. Autrement dit, avec 1 litre d'eau de javel, plus 4 litres d'eau, il faut faire une solution 0,5%. Donc, ni eau de javel, ni ça venait barrasser non. Du malana, il va se faire la deux couches de eau de javel l'état pour qu'il y ait la ça. Donc là, l'environnement est sain. Problème tout au niveau là. Mais avant de dire, nous avons une savne qui a euro pour droit nous qui quelque part, parce que quand on a fait accès sur le cachan. Benaxé dobe eau de javel bou faga. Benaxé dobe safne bou faga. Ne faut benaxé dobe safne tse bou faga mais eau de javel bou faga ainsi de suite. Donc il faut que on a passé une procédure de faire pour que mo min aller docteur là ou qu'on a boni benaxé wara yan fait. Bo yoro to min na fa nyama fene fa fala na yibse ka infection nosocomiale soro. Aya jedmi ka personnel soin chama mi. Nous mo fraka dron ou se ka coton filité niton. Ou vers la do lecta soro egu ile fileno dugu mana la fa be fait. Bon ni OK mo do nana ou vers personnel soin yere yibse ka di finge egina. Donc olu bebe sere infection nosocomiale fait mais qu'il faut avoir accident de travail mais am boulot lui infection nosocomiale. Ce sont des mesures qui peuvent être comment dire, on peut éviter par les mesures de précaution. C'est-à-dire précaution doit venir molta atteindre. Nyawan la sagonuma oban tanga banana sur l'humain. En même temps les mesures d'asepsie et d'antisepsie. Namol fait vraiment atteindre nabo. O temene ko kaboy. Amé adjatim ne ka fo anga toto sula. Mo do be ube nyegen ube nyegen soko. Ni nyegen soko la ça ta sur ube nyegen soko le ba ko personnel soignant nga nyegen. Mais bon auto ka nyegen ifta soro anokole no ko jugu ta soro fambe bo we fambe fe bola ko taw ye nyegen dawla nyegen jiu donc ka don na kana nyegen ke atigi bana kise de ba tigi law aya banga ko parce que yaay bon auto ka yoro adu nga yoro jeleno donc mo do nana ne visiteur di na nga bro auto donc ne nana jago ne fe to nyegen kele ne utiliser et ni nyegen do itiko le no jeleno ne fe do nyegen no ko ne konake donc là au frère yoro la ne se ka bana wora do soro ko nana o lu bere infection nosocomiale donc avec mouni ni mo fait vraiment il faut akado ka fo bana abe mais mo chama bolo meta do sala me fura ke donc pour le fait non bana chama bara be do sala i don to i ma soro mais i bote bi nanay donc avec mouni na fait oye mesure mumbe nous ba protéger nous faire na autrement dit l'usage des gants et puis même le nettoyage de la blouse aussi parce que ni jikera blouse kan ni jikera blouse kan ni ma nettoyer amna ni infection ni. Est-ce que vous comprenez? Et puis surtout, le lavage des mains au savon. Parce que normalement, chaque personnel de soignant, il y a des gens qui ont des ni bitaso il kangi tigaku normalement ni idu na environnement passant donc environnement la kata environnement wala il kangi tigaku ainsi de suite ça dit et ka brak na ke tigaku de kuma be pour que tanga en même temps agent fene tanga donc ame munyi na fait o yoronyi ka nyeshi parce que nena na tous là kam furake donc mana bana sankama donc ni a blana quelque part c'est une injustice qui est là. Bon, d'accord, ok, pour les soins infirmiers, c'est très simple. Autrement dit, les ciseaux, les lames de bistouri, ainsi de suite. Au lieu des infections, c'est très facile. Tout de suite, il va à la marcina. Il y a un top flanam qui avait déclenché. Voilà. Top. Donc maintenant, au cours de fin d'année, mais regarde. Bon, un année a déclenché les. Donc, ça c'est le chauffage, ça c'est la stérilisation, ça veut dire qu'il y a un bouton. Tu prends une part d'eau de javel, il faut que tu aies c'est-à-dire qu'il y a eu pour 12 degrés et tu prends 5 parts de l'eau, il faut faire donc apparemment tu as à peu près 6 parts d'eau de javel à 12 degrés, de 0,5%. Parce que c'est la solution 0,5% qu'on utilise pour la désinfection des matériels en fait. Est-ce que vous comprenez? Au javel 12 degrés. Maintenant 8 degrés qu'on appelle Mada. Donc il y a une part de l'eau de javel, il y a 4 parts d'eau pure. Donc autrement dit, il y a 5 parts d'eau de javel à 8 degrés, de 0,5%. On le fait un matériel désinfecté. On le fait un jatim, même si c'est même au taquet. Bon, un euro de jatim, un bourgeois là.
il t'a sur Asako Dobi. Ali ka Odisabel sanga di personnel de soins c'est un problème. Olu fait il faut que Asako ko jatimine. Wari be soro c'est comme là pour que aka mogo tangadi. Pour que ces hommes se évoluer. Maintenant si c'est vrai que wari be ka soro mais atika sika alkaria ka Odisabel sanga di aka corson donc mogo man tian ko c'est ça personnel de soins ni ta soro ko da tete mo nanga domina nu benana banadun jodi na fra quelque donc ame munyi na Asako mogo fo la ni mogo be ni personnel mogo be safine là ou bien nous mogo be Odisabel là amo diri ay safine duma juna la olu manga ta rupture là faut que ta se do ko demadoma au moins parce que amina ni don la amina ni kololo do e enchima sikini mi alibi auka family kama asira musulaka dawma minu nga baranya shinindu kenya so sanu ya luma ubenye folikanye uka baraka tuko yoka anganya jo uka soroliuna umana boni finu ye block la kana ambuku weekend fe dokotoro ka bluzi ambo mine ko munu be passer daraw be ko munu be passer amolu passer munu be taditi nto chanu amtanu ete block la ni block mo ko klala lo binana nu nana ami wori Isabel ke ben wari belebele ba kono ka jikala ka block nunu kala ka ko era nyeta nga block la ne be waso ni nga dokotoro so re nyaka di mo bi se kana ne ka dokotoro so la ne ka block be ko de hali tashi te ne ka block la ne ni nga mo ambe barake hali tashi te ka nga block la ambe waso na nga dokotoro so naka di dokotoro so mo nye kana ambe konkira nyina nyere la nga dokotoro so ko la ambo ni onye muso nandi jakte be ni ne masaba jakte ni Fatim Kantaro ani Jeneba omotimi kado muso an mo nande be baraka luza an fe an ga nyemo ye fembe kwanye na antara fengo fe nyina an nyemo fe baraka minan kula ni fenkula o ba dama foi deguntaunka fini koro e ambe fini kuminke uye ni bujire do ya dama ngan ko kanta nga ere clienteni awo finu bambula ma changer la abe baraka finu de awo de do bochon bambulu gamba bambulu bluzi bambulu nanye baraka nere min flen shira de sanyinga bluzi bo kabla machine à laver bambulu ya fembe bambulu anga sobe machine à laver ba kono fembe bambulu ya awo ko ambe wole zavel ke finna fo des tama ke finna ka soro ka ku awo ambe wole zavel kala ka umu kala ka ku ka bo nanya bo anga fa ya na diale ante digun fosi sura awere ngebe machine na ani Ferrari passé ame baraka ni bela te fa anga toro fosi la quand femme da conseil min didron ou ka en demain anga barala mo client se ka ke mo client se ke nu nana ko akli ta fo yoro jelen do ciomna u fene ka to o jelen akli na u kana no ka ta fe parce que me client fina ban woto en bébé bana ne rebe bana ban woto fle ni ban yakli te ke a dafale quoi c'est-à-dire il be boy jagandoni donc e se ka ko do e sanko kede il va so ma d'abord que parce que mais il veut nous quoi donc on mo wuli ko su nya fo nyana benna fendo bi na ama ya nga docteur so la chaire la akenga mo ko jor ko sebeba parce que na fara ko docteur so o ya nga furake so o ya an yere vraiment nimis o ka nimsa warae o kenga ke a klisigi yoroi mais ame fenye docteur so la bi chaire la ni ka banbato tara ni mi kolosala ani banami mena ere ka so o ka juga na ni mi tara ko furake ka sababu ke muye moko ka jogo ke chugo ya moko comportement na ma fu moko comportement donc au comportement do bi no o de kenga la dame ça veut dire que la dame ya bo bamanaka ka gele mo doni mais ça veut dire que angengo o encadrer beki ike chugo do docteur sola munu mina na abina banwato no fe c'est vrai an naka banwato no fe a hene bawla mais afuna ngana na ka kay ko chugo do ça veut dire docteur so aka soere bebi na nyogon fe maintenant famille baby check na docteur sola li ere mi u baby no sigo ka u be sigi li wora ka abisa ke ni bana wato men li ka eta do bana mala bana do bi no bi ele manyo ko fe donc o accompagnateur no e bana wato so mo ko yo olubu sigo li nga olu ska bana do soro donc comme ndar camarade zou ke zumana keta alem na se wora na ko mako les infections nosocomiales donc o e kelen fana docteur sola ita soro mun men nyama bare nke uta bare nyedo uta nyedo we filibadi parce que ama yedro ami mo tedro ko manevru kana nuye ute fe nyedo ube bana su yere mo ube bana se mo ko parce que ikenga bareke ibe bera mi nyedo ko sebe mais enana bla fin do la eta nyedo donc
n'i tɛ fɛn min ɲɛdɔn kɔni i tɛna se o kɛcogo la donc o ye filiba de ye vraiment an ka dɔgɔtɔrɔso la an b'a ye yɔrɔ bɛɛ la hali an ka dɔgɔtɔrɔsoba dɔw bɛ yen nɔ Gabriel Touré ninnu n'i y'u ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ hygiénistes minnu bɛ yen minnu u ka baara u ye kalan kɛ fɛn min kan u tɛ yen nɔ a man ca manœuvre de bɛ yen nɔ wa o manœuvre olu de b'a baara kɛ u bɛ baara min kɛ u t'a ɲɛdɔn u ma former a kama u kɛn ka former chaque fois u kɛn ka former ɲama nin kɛn ka kɛ tan nin kɛn ka kɛ tan o médecin ou bien infirmier mun bɛ yen nɔ n'u bɛ fura kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u bɛ ɲama bɛɛ mélanger ɲɔgɔn na o ye fɛn min kɛn ka kɛ kosɛbɛ donc an kɛn k'o jateminɛ kosɛbɛ ba donc ça veut dire que kuma bala me se ka min fɔ sisan o ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso la vraiment bien vrai que an ka somɔgɔw furakɛ yɔrɔ don mais hygiène hospitalière n'o ye dɔgɔtɔrɔso ɲamaw ye an kɛn ka jateminɛ k'a kosɛbɛ ba mɔgɔ mun b'a baara kɛ u kɛn ka formation de kɛ et puis minnu b'a baara kɛ olu de kɛn ka ta a mɛn ka kɛ n'i ye mɔgɔ sɔrɔ somɔgɔ dɔ m'a ta ka na bila a baara la o mɛn ka kɛ mɔgɔ mun y'a kalan kɛ école bɛ yen minnu b'a formation kɛ maintenant mɔgɔ kalannenw kɛn ka ta ka bila la parce que n'i ko kɛnɛya i ko saniya fɔlɔ de saniya tɛ dɔgɔtɔrɔso la e bɛ taa k'i bɛ taa furakɛli la i bɛ taa bana wɛrɛ de ta aw ka faamuyali kama an ye kunnafoni minnu sɔrɔ k'a lase aw ma ka sanga ni bi kɛnɛya jamukan ye o de kun ye nin aw ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ